CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray uitinyeye matogome ngalomida te nesri mbadeum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jali fe chama misoro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo ka tase humidificateur ma ani la jali fe chama misoro la jali fe nuru misoro chugudi ni te nesri san iba furku daele ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala segere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jali femene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jali fen soro chugumina te nesri to ka sage Boisson Blue, poisson la nyenema. Boisson Blue et boisson énergie sentier, minglane loni encore fruit ma famille. Ambe aula donia kafo que c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana am de melikama. Kabo boisson 100% énergisante ou minina. Wa, ota beide saveur chama ne bala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni aw mago be kunnafoniya wɛrɛw la an sigiyɔrɔ bɛnnen don Membo Alamine sugu ma Cɛbili Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ numéro 83 56 56 35. Wala bɛngɛ bo ne kun ye galon caman tigɛ u ye quoi kun ye kɛlɛw caman kɛ Iran kɛlɛ ninnu ni Yaya ni l'Amérique kɛlɛ ninnu wala bon kana ɲinɛ n ka yiriw kɔ bɛngɛ ɲama i ka n dɛmɛ quoi n ka se ka nɛgɛ haya dɔw sɔrɔ ni dibilaw bɛngɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ wallahi ala k'a to ɲɔgɔn ye yarabi ala ka samiya diya aba ne ko espionnation de do sisan e bɛ ne burula ye dɔrɔn n bɛ nɛgɛjuru sira la dɔrɔn ka na ne espionnation tɛ yan mais i b'a kalama ko ne bɛ se k'i datugu nin na ne de don kɛ ne bɛ se k'i enfermement e nana ne sɔrɔ n ka appelu la donc ni ne bɛ appel la e bɛ na ni espionnement o tɛ yan ne ye tɔgɔ fɔ i ye n tɔgɔ fɔ parce que i bɛ ne de kɛrɛfɛ i bɛ ne de kɛrɛfɛ yan n tɛ se k'a faamu cogo si la n tɛ se k'a faamu n tɛ faamuyali cogo yɛrɛ la kamalenkɔrɔ tɛ se k'i jɔ i kolo la jɔn jɔlen t'a kolo la so ne sarata filɛ jɔn jɔlen t'a kolo la ne sarata filɛ ne t'a fɔ nin di yan ne t'a fɔ nin di yan ne yɛrɛ de bɛ n jɔ n kolo la n yɛrɛ ye jɔn jɔlen t'a kolo la ne mago foyi tɛ mɔgɔ bolo fɛn na e bɛ yɛrɛ fɔ la ko ja kisɛ tɛ jama la nin ye ne bɛnkɛ de ye nin ye ne bɛnkɛ de ye wa bi ta ni ma sabali k'i kumakan yɛlɛ ne burula kumakan kan n b'i kiri pourquoi comment e yɛrɛ mɔgɔ min tɛ se ka ko ɲɛnabɔ tugun yɛrɛ kisɛ yɛrɛ foyi tɛ jama la ne ma burulayi y'o kɔrɔbɔ burulayi i hinɛ bɛ n na o burulayi n'i y'o kɔrɔbɔ walayi i hinɛ bɛ n na e yɔrɔ min b'i kunnaja su in na ne sarata filɛ yɔrɔ min na kɛ sunɔgɔ dɔɔnin de bɛ ɲɛ na wari dalankolon ne tun bɛ kɔdɛ ka su in na ka kɔdɛ ne kan ni musobakɔrɔ ne burula bugɔ diɲɛ don o don a ye n bɛ taa n yɛrɛ kalan kura ye musobakɔrɔ yɛrɛ bannen don ye ceinture noire 3 de bɛ ne bolo a bɛɛ 8e dan ni 3e dan ni 2e dan de ye e ka nin filɛ kɔni wa n ka taa n ka furako kuma mɛn i da han n'i yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye i tɛ se ka foyi kɛ kelen ni nanfigi dɔ mana don i ka mɔgɔninfinya kɔnɔna na k'a bɛ nin espionner ma pourquoi comment nga wuli ka taa n ka sugu dɔ la wala oyi ala fari yɛrɛ bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na nse abu hɛrɛ sira kɔdi baasi t'i la ala ka tile ɲuman ban ka sababu ɲuman k'an ye k'an jigiw tugun k'an nun kɛnɛya ka garijɛgɛw foni ala ka garijɛ ɲuman di ya rabbi
ala ka sini kana laban ko ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'aw sɔn ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye nse amina yarabi namu Ni tato ni? sugu la kɛ Sugu la? awɔ Ma e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'i man kɛnɛ e b'a fɔ k'e bɛ taa sugu la. abu ne nɔgɔyara n ye paracetamol den 2 ta o ye n nɔgɔya n bɛ taa n ka sugujɔ la N'a faamu sa. A ka di ne yɛrɛ de ye e k'i reposer bi. ayi e k'a to ne ka taa bi ni n taara bi sini n bɛ se ka n lafiya o de ka di n ye Ma ne bolo n ko Lela bɛ se ka taa feere kɛ e nɔ la o. ayi Lela tɛ se ka taa bi ale taara nasan na a bɛ na ale tobili kɛ ɔ ne yɛrɛ ma taa feere kɛ sini nasɔngɔ ko an b'o kɛ cogo di e yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn tɛ bolo la han a to n ka taa N y'a fɔ. a kɛra de mun kɛra Ma ne yɛrɛ bɛ taa feere kɛ. ayi a to ne ka taa a to n ka taa bi ta in kɛ sini n bɛ lafiɲɛ Sini dɛ e bɛ taa sini ta kɛ. ayi sa e k'a to ne ka taa bi bani Pablo, il est bonne manière. Sani ka girin ka ɲininka i tɛ n fo fɔlɔ. Wa i bɛ hakɛ to. Bon, i ni sɔgɔma. A balila nɔ de. A comme d'habitude, e tɛna bila nin wagati ninnu na. Pablo, kana ɲina k'a fɔ ko entreprise ɲinɛ ta de. Kana ɲina k'a fɔ ko ne bɛ se ka na kuma bɛɛ walasa k'o kɔlɔsi. E min ye directeur ye. Nin ye na heure ye. Jagoya employé tɔw bɛ na heure min ka d'u ye. Han? Ne bɛ n da so ka hakili latigɛ n ko n den bɛ ka entreprise gérer. Et toi, tout bonnement, il vient à 11h. Tiens, je ne me parle de la chose. Quand tu m'as dit, je vais me reposer. Kana, Kagani, allez. N'importe quoi. C'est pas du tout sérieux. Pablo. Yenga kangada labaye. Si jamais un ɲɔgɔn qui a puni sévèrement. Mais c'est quoi cette histoire? Hein? Et Mikanga exemple dit. Pekanga nyeta emika. Et puis comporte-toi. Kajanima. Ta fini ɲɔgɔn na ka reproduire amener. On y a fond. On a l'invité. Puis la demi. On y a jolo. On a l'invité. N y'a faamu ne bɛ se ka feere kɛ bi ma. abu Ne b'a dɔn e man kɛnɛ e bannen n'o repos ne ma k'e bɛ taa feere kɛ. kana taa n ka supɔn mun kɔni buru jasa N t'a si buru jan n b'a bɛɛ feere ka ɲɛ ma n fana kan ka se feere la ten dɛ. abu e delilen don min na e bɛ mɔgɔw ka fɛnw bɔ k'olu bɛɛ fili ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye ten tɔ i kana taa n ka fɛnw da tabali kan ka tila ka tunu e k'a to sa e k'a to ne ka taa bita in kɛ sini n bɛ lafiɲɛ don wɛrɛ sa e bɛ taa feere kɛ ne nɔ don wɛrɛ i bɛ taa ne yɛrɛ bɛ taa. abu n ye jiwuli dɔ o dun bɛ fisa abu wa cɛnin kulo ka gɛlɛn koyi ayiwa o tuma ala ka sugu diya ayiwa kana taa n ka fɛnw buruja ye dɛ i dun bɛ minɛnw bɔ k'a bɛɛ yɛrɛkɛ ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye ten tɔ o kana kɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ye n jagoya n ka to so san nka a fisayara koyi n tɛ fari tɛ ten n ma kɛnɛya la ko tiɲɛ walahi n bɛ ka fura ta nka tɔ si tɛ farikolo la tuguni farikolo sɛgɛnna se bɛ jɔn ye wa Je suis chéri. On va flatter sur lui. Je te promets ça. Ne kun bɛ jɔrɔ ne ka réaction na. I kun t'a to ni ɲɔgɔn na k'i sɔrɔ. Hein? En tant que responsable. D'accord. Je vais pardonner nin kelen na. Nka ni Bacili ka document ye ani partenaire tɔw ta bɛɛ. Je vois que a rédigera ka ɲɛ. C'est bien. Ci dɔ de y'an ka min. Ni
tena client wara de ko yeme isi bataso papa kile tara ka bon ni bolo ni na kile ton na mo la ah e ta so sal no sarege fuiti bolo so ti vata nuit na kile ka ton kera fe anga bitan ni mo o mo jane ko se ouais je crois que oui tout à fait tu as raison d'accord. Myriam, ok. 2 robes blanches de taille double XL. Ok. Avec livret mi? Maya Boubou. Ok, y a pas de souci. Ayo kapeo tile flain kono na minons be jigi. Ni minen jigi na dron. Aw fen fen be ga commandita. Aw be livré en premier. Ok. Jalika, taille L. Quartier. Ayo taille ni quartier tu ɲɔgɔn kɔ. Ana ka numéro. Ok, c'est venu koro. Jenny. Maman. Oh, dumuni air masé. Ah, dumuni mona. Dumuni be cuisine kono. Ah bon? Ça Donc, va. on va reconnaître que tu as un service à qui? Mani mon fille. Ça va ensemble bleu. Ok. Taille du main. Ma ok kun du main de kama. Tu me ga mo comment Nkume ka doka komanta. Esini e ka fere nte nyinga do ikatela sigila. Ah? Afo ebe feka ne la nimisa. Ni kolokolo keleke so ngono ya. Yese ka se ka fere ke. Pablo ko kite fere ke. Eh, tani une blâme. Ah, je vais revenir tantôt. C'est pas grave. Nous serons en affaire. Abou. Hey, go. Ça va? Ma, ça va? Ça va. Koga. Ah ouais? On va essayer. Bah, je fais des Bien, ça va. Léo, Léla Manabia. Gogo. Problème de bien. E ko mo ko lela te feka e ni wakati na wa kadine yere aga distance do ar ñon ci wala sa kana kele Abou. Ni ay ne donal million kon nana. Kan santere. Ni ma douala ko parce que ka kadino. Ne ga situation yere de mai. Situation mai taro mina ni foto na yere. Ne ba o ina marai. Ne fa antaro men dado o kuma la yorom yere la. Tellement que situation manoko al on dala dumini o tombulu. Fo kana ke ne ba o be fere de ga dara ni muru fere ka se ga on dala so. Situation manoko ne ma dum e kon nana o parce que akadi ne donala parce que ne o denke ne ko fe go de drone. wuli gogo wuli kashi dabla igan lame iboro ko mana gela cogo cogo I jije kana sira jugu do tagama fo ka kila fo ke bi teru la do o sira ko fana kan tuguni wone ba don ali e bangi bo kun ta do ke ben barande ke no to gun teso ga na fulo la Abu ni misale no ni ko ina bitu ko na la doroni ba do ni misale no ko ni misale yere do ni be ya fare dil ni la ka kuti yoro la parce que mu ene ra dusu ko na bi ala doroni ba do. Oh, o fere damne bali damine. O be yinga do ne yere ka ali sokono na dumuni ko la. Ke tobili ke ka sigile me cuisine ngono. Donc ne de be ta nyere servi. Kala sigi bara be ketane ya. Afo fere ni kala sigi tike nyonga fe ka soro amado nyonga gasila. Ne ni ko ingeni hakiliye e bi ta soro on yere fe ne bi lafia du ngono ya. Iti fa bara ko yi. E be kala sigi de la. Fere mbi fara kande soro ina kuye chala sigi bara indi Ma ne sola ga bara be ke ka tobli u ke pour que ka se ka concentrer nga fere kan
Ne kan ka journée bɛɛ kɛ feere la de o de kama ne solila ka wuli ka baaraw bɛɛ kɛ e y'o fɔ ne ya ne hakili bɔra a la de bon communication nafa tɛ nin de ya ni e y'a fɔ ne ɲɛna a mama ne tilara n ka baara bɛɛ la mais dumuni bɛ gabugu kɔnɔ ni dumuni wagati sera a fɔ n ɲɛna n bɛ dumuni d'i ma cɛlasigi ni feere tɛ taa a fɔ ni e ye ko in organiser ka ɲa an bɛ don ɲɔgɔn gasi la yan e ti don anw gasi la an ti don i gasi la mais a bɛ i b'a fɔ e ka feere e bɛ y'i ŋo gɛlɛya ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka du baara kan i bɛ tile ba live la ka su ba live la ko mana na e kun cunnen don live kunna hali ne nana ka na n jɔ ka taa min ta e kunna e ma ne ye o vraiment n'i m'a lajɛ cɛlasigi baara ni feere bɛ taa tiɲɛ don mais hakili b'a dafa n tɛ fɛ ka perese n ka dumuni na ma yafa n ma tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan i ka dumuni ye d'i ma sisan n'i b'o kɛ an ti kɛlɛ o ni min bɛ yen dɔrɔn kuma n fɛ o de ka di n ye ne y'i faamu a min ye Lela ka yɔrɔ ye ne bolo ko nin wagati o tɛ nin kuma kɛ wagati ye barisa nin wagati la dusu bɔlen don a ka di ne ka Lela to a yɛrɛ ma Lela tɛ mɔgɔ jugu ye ne b'a dɔn n'a dusu dara a bɛ yafa i ma i y'a mɛn min ye ne yɛrɛ ka côté ye ne bɛ se ka yafa i ma n'i bɛ layidu ta ne ye k'i tɛ nin sira in tagama bilen min ka di i ye k'a fɔ ko nin y'a bannen bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ne nimili ye ne y'a aramuya ne tɛ don a kɔnɔna na bilen parce que ne de b'a dɔn mili in ye sɛgɛn mun da ne kan impact mun se ne yɛrɛ ma hali bi ni ne ye musomanin wɛrɛw ye k'a fɔ k'u bɛ ka nin mili in sira tagama ne b'u ba sira kan parce que u bɛ ka taa sira dɔ de kan sira min na n'u donna dɔrɔn u bɛ tunu u t'a dɔn yɛrɛ mun bɛ u ɲɛfɛ i ka nin kuma in diyara n ye kojugu Gogo i y'a faamu n y'a faamu merci beaucoup merci ne bɛ taa i mana situation dɔ ye wagati dɔ la fo limaniya bɛ tila i la ala k'i dɛmɛ non est sûrement ne ye nin feere de non fana ye suya ye dɛ Lalia. Namma. Ewula. Awo. O tɛ lera dɛ. I tɛ ɲama ni fɛnin dɔ ye n ka n dala maga. Ma n ko su kora ka ban. Ni e y'o dun sisan est-ce que e bɛna se ka surafana dun bilen? Ayi kɔngɔ tɛ n na o kɔngɔ ba tɛ n na n bɛ fɛ ka n da de lamaga dɔɔnin hali n'a kɛra fɛn fitinin dɔ ye. Awɔ. N'i ko ten. N'o tɛ ne n'e tɛ kelen ye koyi. Ne ko k'e bɛ dumuni kɛ dɔrɔn e bɛ taa tasa fa ɲami i b'a fɔ ko kamalenkɔrɔ 3 ni yɔrɔ. Ne tɛna ku o la i fari lafiyara kosɛbɛ ma. Bi kɔni alhamdulilayi. I sera ka reposer. Awɔ n bɛ ala tanu. I ko k'i kunkolo bɛ k'i dimi o dun nɔgɔyara. A nɔgɔyara i ye fura min di yan nɔ a fisayara n ma dɛ. E ko an tɛna dɔ san ka bila an bolokɔrɔ yan dɛ. An b'a dɔ san ka bila. Awɔ n'o tɛ a fisayara n ma dɛ. N tun ye merveille san. Depuis kunu n bɛna a d'i ma. I ka gâteaunin dɔɔnin k'a la. Awɔ. O ka fisa n'o tɛ hali dumuni nege t'i minɛ. Assiette yɛrɛ de kɔnɔ. Nin ka ɲi dɔ ta. Dɔ ta. A sukaro man ca yɛrɛ. Dɔ ta. Awɔ. Dɔ ta sa. Dɔ ta sa. A ka mɔ. N'an ka dɔ bila a b'u ɲɛ.
Akadi koy. Akadi de. Wahala sukoro manta. Mi dobla bunye. Awo. Ole nyama ni jido ni wa. Abu ko na fefe soro wa dobla. Abuga jigodi. Abu ko. Kuma bika kele yawa. Na nyama ni jido ni. Ne ra ko ne ko ya. Jifle na mene bole ya ko. Ay doke bol ni ngono doka dia. Awo. Tela Ay kan. Ni do dum sa. Ni sama mari. Aywa. Kana fo ko ne abu ya bedun gitu de. Be dun jogo de yoy. Ni mamsa kono mama na belay. Ndi ma torawa. Aw mama ale. Awa nanai. Alhamdulillah. Chena atigi bisi. Abisere ma. Ke ya sami? Kare kuna afe. Abi fere yawo. Jalla ka ko yaro. Awo jalla ko yaro. Nzoni ni se koy. Nena kadi. Utlala? Awo ngala ka ba. Uni bara. Jone ka wuli? Awo ma ibsara do sono mi class 100 pour faire wiki là. Awo. Awo. Ini che ha? Yoro won mi gani akila jigi mamari la. No. Folo ma fana mi cheti ke tanto le. Ma chérie. Je vais nous na chogo chogo iba kunga jibu nini. No, ko sineni na i chetige. Aku cheka ya jele pas. Waki chamseni be kumba fe furula. Na yifa do gongoro. Mbora kanjo anye shunga. Aku che shitale furu nini te. Nebo papa ebe ni kuma suku nu fodem senu yena muna. Neba. Ay nu do te kulange kuma wesa. Ay ni bete fodem senu yesa. Ma belle. Sabali sa. Ka baroke ni dem senu ye ka korlen fuye ku blasira. Ni fo te ko jugu yo. Nga aw muso be fembe de bla korola. Hein? Memi fie ni tambi bolo wati o wati ni li de ferlendo. Baroka fe. Ko do nye fay wala sa pe dienda tege tabulu famu. Hein? Ma ko re fone ko ni. Ay. Ni nye tan soro wati o wati ni dem senu men krefe. Mbu blasira. Santo lao. Papa we chien de. Papa. Salo. Jamani salo. Burlay. Ouais, Sanata. Ne Sanata ye mun de k'i la? Burlay. Ne Sanata ye mun de k'i la ɲɛnamaya kɔnɔ Burlay? Oh mais e b'o fɔ mun de la? Burlay, mun na e bɛ taa ne ka dumuni ta gabugu kɔnɔ k'a bɛɛ dun? Ne? Burlay, i bɛ tila k'i dafasa gɛlɛya tuguni ya Burlay. E ma taa ne ka dumuni ta gabugu kɔnɔ k'a dun Burlay. Ka i t'a dun
ka tila ka min ka dumuni min fana bila ka tila k'o fana bɛɛ ta k'o du Burulayi Burulayi tɛ sabali sa Burulayi fana k'a faamu sa min kɛra ne kun dɔnkara de o ma ne fa o de y'a to ne fana ye n boli ka don ka taa dɔɔni don a la Burulayi o mɔgɔ welelen mana jɔ wele ma se min ma dun e ye dɔ dun o m'e fa foyi tɛ ne saraka min bolo ne b'a kɛ cogo di Burulayi ne saraka bɛna kɛ cogo di ne kɔngɔtɔ de bɛna siya Burulayi e ka yafa ma bɛna ne ka kɔngɔ furakɛ yan Boisson Blue, poisson la ɲɛnɛma. Boisson Blue ye boisson énergisante ye min dilannen don ni anw ka fruits mafɛnw ye. Anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que i k'a min pour que i ka dɔn différence min ani boisson tɔw cɛ. Boisson Blue nana anw dɛmɛli kama ka bɔ boisson 100% énergisante minni na. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ, saveur caman de b'a la. N'o dɔ ye Grapez, Watermelon, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayembugu Alaminɛ sugu ma, Cɛbilen Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Numéro 83 56 56 35. A bɛ n'a fɔ maa kun caga ye dɛ. Mama e fɛnɛ sa kana dimi o la mun ne yɛrɛ n ka tiɲɛ ye e de la wa ni Ala sɔnna a ma ne bɛ k'e ɲɔgɔnna muso cɛsirilen o ye papa n dalen b'o la yɔrɔ ne ko n k'a kɔ ne dabɔ aw ka baro la ne bɛ ka n ka télé de filɛ a ye n dabɔ aw ka baro la dɛ i fa bɛ se kɔrɔlen fɔli ye o nka a m'a bɛɛ f'i ye a tun bɛ girin na ne nɔfɛ wagati min na soni ekɔliso cɛ a m'olu f'i ye o papa ko ye tiɲɛ ya ma belle i fa lajɛ a jateminɛ n bulanbulanin tun bɛ cogo min e ɲɛ bɛ Pablo la cogo cogo ne tun ka jugu ni nin bɛɛ ye i b'a bɛ ka nin fɔ parce que a bɛ fɛ ka taa de sara na dɔrɔn n'o tɛ wara bɔra dɔrɔn a ko k'a tɛ cɛ si fɛ bɛ nin de fɛ ayi a kaɲi papa i b'a dɔn ha tuma dɔ la e fana i ka jugu maa ma kojugu ne bɛ taa n sigi ayi o baasi tɛ n'i fa ka to aw ka côté la a ka tɛmɛ n na a ye ne to yen a ye ne to yen sa a ye ne to yen ne ka n ka télé filɛ sa a ye n to yen yɛrɛ de e n'i fa ka ɲi a ye ne to yen a jɔ i la jɔ i ka to ne kɛrɛfɛ o da ka di la ha Burulayi Burulayi ne tɛ foyi fɔ ne ta ni wulila sini sɔgɔma ne b'a fɔ a ye dumuni bɛ di e ma e b'i ta dun ka tila ka ne ta tuguni k'o du Burulayi o mun ko suguya ye Ala kama kana fɔ tan ɲana sa sanata e yɛrɛ kɔni b'a dɔn an bɛ dumuni min kɛ so ani duguba kɔnɔ yan kelen tɛ an tɛ kɔlɔkɔlɔ dumuni kɛ yen nɔ mais duguba kɔnɔ n'a fɔra e fana bɛ k'i ta duguba kɔnɔ mɔgɔw fɛ ka dumuni pɛrɛkɛtɛ an ka minɛnw kɔnɔ e b'a dɔn k'o t'an fa e b'o min dun ne fana t'o kelen de dun wa ne t'o kelen de dun a Burulayi mais ne tɛ foyi fɔ e na Burulayi sini dumuni min bɛ di e Burulayi ma ne b'a ta k'a fara n ta ka Burulayi n kelen b'a kɛ pa Ala kama kan'o kɛ Ala kama i sigi i ma ne t'a dun wa i bɔra furudimi min na n tɛ se ka kɔngɔ muɲu Ala kama kan'a kɛ n na kɔngɔ de bɛ ne na Burulayi ne bɛna mun dun sa gâteau dɔ tɛ duguba ni burusi kɔnɔna tɛ kelen anw tɛ kelen bɛ dumuniba kɛ de la so n'a fɔra i bɛ na duguba kɔnɔ yan nɔ u bɛ taa dumuni fitinin kɛ assiette na u bɛ se k'anw fa cogo di e sanata e ka ŋ'o dɔn k'o dilacogo la ka se k'o ɲɛnabɔ ye e fana bɛ k'i ta u fɛ ka dumuni pɛrɛko mɔgɔw ka minɛnw kɔnɔ o ni kɛra sa o ma ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka e ɲininka fɛn dɔ la o o ye mun ye ne y'a mɛn de ko ni kumaɲɔgɔnya tɛ den musomanni ni a ba cɛ ko gɛlɛyaba de kɔlɔlɔba de b'a la ko surtout ni a furula est ce que o ye tiɲɛ ye laliya i da magara kumaba de la
tiɲɛ don nkalon t'a la fiyewu den musomanin bolo mana don ji la yɔrɔ min na ba de kan k'a gɛrɛ a yɛrɛ la ka fɛn caman ɲɛfɔ a ɲɛna k'a bilasira k'a lamɛn fana a bɛ kɛ sababu ye tiɲɛni tɛ kɛ ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ fana ko kabiri den mana san 10 sɔrɔ ka ban i b'a gɛrɛ i yɛrɛ la ka kuma fɛ ka furu taabolo f'a ɲɛna ka mɔgɔ hadamadenya yɛrɛ taabolo f'a ɲɛna ka musoya taabolo f'a ɲɛna k'a kalan olu bɛɛ lajɛlen na o de ka fisa ma ni o don an kɔni lafiyara ka ban sabu e bɛ tilen ka conseil di anw ma i bɛ tilen k'an ladi adamadenya taabolo ani diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo la nka o fana t'a bɛɛ ye dɛ ne ye fɛn caman f'i ye nka a ma ban dɛ e ma furu fɔlɔ o tiɲɛ don sisan kɔni n bɛna min daminɛ ka ɲɛfɔ ye o ye furu ye i y'a mɛn n b'i kalan furu fana taabolo la k'a ɲɛf'i ɲɛna cɛ minɛ cogo i ka denbaya i kan k'a tɔbɔtɔ cogoya min na k'i cɛ dɛmɛ cogoya min na n bɛna olu bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna wa i kelen tɛ dɛ i balimakɛ fana n bɛna fɛn caman fɔ a fana ye ma ne bolo cɛw ka koba ti o kɔnɔna wa o ye fili juguba de ye caman de b'o miiri janko an ka jamana in kɔnɔ u hakili la dɔrɔn k'a fɔ ko ni furu kɛra den musomanin k'o dɔrɔn de kan ka kalan wali denmisɛnninya kɔnɔ den musomanin dɔrɔn de kan ka kalan a bɛɛ tɛ hadamaden de ye wa n'an bɛɛ de ye kelen ye hakɛ kelen de b'an bɛɛ bolo hakɛ kelen de b'an bɛɛ fɛnɛ kan ko di den cɛmanin fɛnɛ nk'ale fɛnɛ don dɔ la a fɛnɛ bɛna kɛ dutigi de ye o jɔyɔrɔba de b'a fɛnɛ na o a bɛna kɛ denbayatigi de ye a kan ka kalan de sa kabini a ka denmisɛnninya kɔnɔna na a kan ka kalan a muso minɛ cogo a b'a ka denbaya mara cogoya min na k'o fɛnɛ tɔbɔtɔ cogoya min na o tɛ an b'a fɛnɛ kalan o fana la ka d'a kan ne ni aw fa ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na ala ne m'a f'i ye ko diɲɛlatigɛ tɛ tile kelen ko ye e kuma dɔ ko ne burula i bɛ se ka don da la an nana Bamakɔ bɔ ala y'a diya an na quoi non n kɛra commandant de ye e tɛ na bon i bonya b'a la nin ye n ka mobili kura ye quoi voilà ayi ne ma mobili wariko ninnu ye wagatiw de ye quoi ya n ye nin san miliyɔn tan ni dɛ ala man ca quoi voilà non aw ta bɛ sira la a ye dugawu kɛ quoi n kan ka taa mission dɔ la Canada tile 2 in na ni nana ka b'o la dɔrɔn n bɛ n ka mobili ɲɔgɔnna dɔ san ka d'i ma voilà Burulayi nin ye jɔn ye kɔfɛ Agra de e bɛ mun na ayi ne tun bɛ ka fɛn n terikɛ dɔ tun ka na ni n ka fɛn dɔ ye sɔgɔmada in na a y'a d'i ma ale de tun bɛ ne dɛmɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de kun don mara kɔni a cɛsirilen kun don mara la dɛ k'a tɛ fɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na habada le k'ale dɛsɛra denw na k'u ma kalan k'u ma ladamu komi ale miniji dɔgɔyara ne de bɛ yan bi ne fana kɔni ale jɔyɔrɔ o ne jɔyɔrɔ ne kelen bɛ jɔn n'a bɛɛ ye ni ala sɔnna ma n b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa ne bɛ dugawu de kɛ i balimakɛ ala ka furu muso ɲuman nɔgɔya ye e yɛrɛ fana ala ka furu cɛ ɲuman nɔgɔya ye i y'a mɛn n'aw ye den minnu sɔrɔ fana i b'i cɛ k'i teri ye cogoya min na aw ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ i k'i denw fana gɛrɛ i yɛrɛ la ten ka ɲɛfɔli k'u fana ye i b'a fɔ ne bɛ ka ɲɛfɔli k'i ye cogoya min na i y'a faamuya i balimakɛ fana ala k'a fana garijɛgɛ muso ɲuman na ni ala sɔnna a ma an kɔni an ye fantan ye tiɲɛ don nka a tɛ fɔ k'a fɔ ko mara t'an ka so dɛ o kɔni tɛ fɔ fiyewu k'an m'an denw kalan an m'u mara o tɛ fɔ an ka so ni ala ni kira sɔnna ma ni ala ni kira sɔnna ma o tɛ fɔ an ka so i y'a faamuya n'o tɛ den musomanin ni cɛmanin hakɛ kelen de b'a bɛɛ bolo hakɛ kelen de b'a bɛɛ kan n'i m'a mara i bɛ nimisa de o wa denmisɛnnin dun tɛ se k'a to denmisɛnnin la ka maakɔrɔba cogoya fana dɔn o de kama maakɔrɔba e de ka i jɔyɔrɔ de kan ka kɛ nin ye ka denmisɛnninw gɛrɛ i yɛrɛ la ka fɛn ɲɛf'u ye k'u kalan a ka hakili falen falen kɛ mɔgɔ tɛ denmisɛnnin gɛn ka bɔ i yɛrɛ la o n'i y'o kɛ dɔrɔn tiɲɛni bɛ yen de n'i dun y'a k'i teri ye k'a gɛrɛ i yɛrɛ la a bɛ danaya sinsin aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye mɔden sɔrɔ an b'o hakilinaw fana don yɔrɔ dɛ o de ka di n ye ayiwa kabiri kelen a musoman fara cɛman kan dɛ i ka hakilina kelen de don u bɛɛ lajɛlen na mara taabolo diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo adamadenya yɛrɛ cogoya i k'a bɛɛ de don o la i y'a faamuya o bɛ diya n ye kosɛbɛ bari fɛn bɛ mɔgɔ la bi i ta tɛ
a bɛ kɛ ɲɛnako ye wa a tɛ kɛ ɲɛnako ye wa n t'a dɔn. Ma ka n'o fɔ sa e b'a dɔn e kelen dɔrɔn de b'an bolo e y'anw jigi ye ma e b'o kuma sugu fɔ ala ka sini kɛnɛya d'i ma. amina yarabi. ma ala k'an mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ. ami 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 ala k'o dugawu minɛ i y'a faamuya. ayiwa i n'i cɛ ni ko min kɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ a kana bɔ kɛnɛ ma dɛ. cɛ yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ maa kɔni ni cɛ. n jo tɛ k'a f'i ye i y'a faamuya wa. n y'a faamu. barisa aw musomanin ninnu dɔw bɛ yen filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn n'aw furula dɔrɔn a bɛ telefɔni ta allo karisa e b'a dɔn min bɛ yen wa n t'o fɛ dɛ n t'o fɛ dɛ i y'a mɛn wa i k'i cɛ k'i terikɛ ne ye a fana b'i k'a terimusonin a k'a ka ko ninnu bɛrɛ bɛn aw yɛrɛ ma a kana bɔ n'aw yɛrɛ ye dɔ bɛ bɛɛ da la bi n'i bɔra n'i yɛrɛ ye sa o tuma e de ye naloma ye n'i ye denw sɔrɔ i ka denw fana gɛrɛ i yɛrɛ la i k'u fana tɔpɔtɔ i ka ɲɛfɔli k'u fana ye mara bɛ ten de o an bɛ ɲɔgɔn kalan ten de an bɛ ɲɔgɔn mara ten de ala k'a hakili ɲuman d'an bɛɛ ma o de ka di n ye o de ka di n ye dɛ i y'a faamuya sanga ni waati kɔni ninnu bila i hakili la. Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.